kodɔnbaliya o de bɛ wolo sira la sira min bɛna ni kokɛbali kɛ ye o kuma la sa minnu b'a la diɲɛ fantan ani naani bɛɛ fɛ an ka foli b'a ye depuis aw sigiyɔrɔ la bi ye ntɛnɛn ye marisikalo tile 22 san 2021 ni aw ka wagati kunnafoniya o selen Mali kunnafoni jabarani kan a y'aw bisimila. Kunnafoniya daminɛ la sa syndicat min kɔni ka baara ɲɛsinnen don an ka bolimafɛntigiw lafasali ma n'a bɛ fɔ olu ma ko les syndicats des transporteurs du Mali olu ni an ka gouvernement kɔni bɛ lasamasamali la sa o lasamasamali kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko péage wariko y'o ye a yira k'a fɔ depuis dɔgɔkun jan tɛmɛnenw na olu kɔni tun taara baara bilaw la pour que dɔ bɛ se ka bɔ wa péage wari ninnu saraliko la cogo min na. Péage wari sarali kɔni kun ye tɛmɛko kelen tile kɔnɔ gouvernement kɔni ye sɛbɛn fura bɔ k'a yira k'a fɔ ko tɛmɛ o tɛmɛ k'a wari kan ka sara o b'a yira k'a fɔ i kɔni mana tɛmɛ hakɛ kɛ tile kɔnɔna la i na wari de sara i tɛmɛ o tɛmɛ o kɔni kɛra dusumakasi ye ka taa bolimafɛntigiw n'u lafasali tɔnba yɔrɔ olu kɔni ye ŋaniya siri k'a yira k'a fɔ u bɛnalen tile 3 baara bila kɛ tile 3 baara bila min b'a daminɛ bi nɛgɛ kaɲa fo wagati fo alamisa don n'Ala y'o yira an na. Adam Cham n'ale kɔni kun ye kunnafoni dilaba ye an ka jamana faaba kɔnɔna la ale ka kunnafoni di yɔrɔ kɔni kun bɛnnen bɛ an ka jamana présidence ma n'ale ntanyana dɔgɔkun tɛmɛnenw na ale ka suturali o kɔni kɛra kunun kari a kɛra Amdalaye kaburudon kɔnɔna la an ka jɛ ka dugawu kɛ Ala ka hinɛ ani fure bɛɛ lajɛlen na. An ka gouvernement ɲɛma min bɛ yen n'ale kɔni ye Mukutari Wani ye ale ye wulikajɔ kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna la ka taa Sewari ni Mopti kɔni kɔnɔna la. O wulikajɔ kɔni kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a yira k'a fɔ ko sirako ka gɛlɛn Mopti ni Sewari dugu kɔni kɔnɔna la. Siraba min kɔni bɛ bɔ Mopti dugu kɔnɔna la ka taa u ka pankurunjigi kɛnɛ na o kɔni dilaniko kɔni bɛ sen na. Siraba minnu kɔni bɛ Mopti ni Sewari dugu kɔnɔna la olu fana kan ka dilan ka tila ka yelen kɔni k'u bɛɛ la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Nigérienw ka dugu kɔni kɔnɔna la Nigérienw ka jamana ɲɛma kalafili min kɔni kun kɛra kalo tɛmɛnen kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko jaabi bɔra kunun kari u ka jamana ɲɛma kura kɔni ye Mohamed Bazoum ye nin wagati in na sisan. An bɛ taa Congo Brazza dugu kɔni kɔnɔna la olu ka fanga sinamatɔ min kun bɛ yen n'ale tɔgɔ ye Guy Brice Parfait Korela yira kɛra k'a fɔ ko coronavirus kɔni de kɔni kun yera ale la u y'ale kɔni ta teliya la k'a fɔ u bɛ taa n'a ye Français dugu kɔnɔna la pour que a bɛ se ka furakɛ cogo min na Ala kɔni y'a ka kalifa minɛ a la pankuru yɛrɛ kɔnɔna la ka sɔrɔ a ma se furakɛli yɔrɔ yɛrɛ la Français an ka jɛ ka dugawu k'a ye. Ni ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma faga n'a daji ma faga a nunji kɔni n'a a faga an Mali kunnafoni cɛkɛlaw kɔni bɛ nisɔndiyalen don bi ka sababu kɛ an balimamuso n'o ye Aîssata Koné ale ka furusiri kɔni kun ye kunun kari ye furusiri la kɛrɛ tɛ an ka jɛ ka dugawu kɛ ka n'a cɛ kan bɛɛ ka furu kɛ furu tututu ye o kuma la sa Mali kunnafoni jabarani layɛbaw ni de kun y'aw ka wagati kunnafoniya ye k'o lasaw ma Bamanakan na aw denkɛ n'aw balimakɛ Amadu Sanba Gise fɛ aw kan bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma.